farafina senantolanta ɲɔgɔn kunbɛ ba ta ko be sabanina kɛnɛ kan Côte d'Ivoire jamana kan kan kodo ciko kelen fiyeku daminɛna sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2024 na 8e de finale kɛnɛ kan sini tarata janvier kalo tile 30 san 2024 na Mali ni Burkina Faso be ɲɔgɔn sɔrɔ Korogo stade Amadou Gon Coulibaly la ni nɛgɛ tara 7 dana gosira Mali heure la a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Falaye Sako Mali senantolantana défenseur Kofema don a y'a yira ko baara de bɛ senna walasa ka se sɔrɔ Burkina Faso ɲɛkɔrɔ. Laban kan basi tɛ mɔgɔ la bɛɛ ka kɛnɛ k'an bɛ ka match préparer i b'a fɔ an bɛ match tɔgɔ préparer cogoya min n'Ala sɔnna ma Ala b'a nɔgɔya an ye an bɛna aborder i b'a fɔ an bɛ tɔgɔ aborder cogo min parce que ne bolo depuis premier match la match bɛɛ bɛ an bolo final de ka se ka sebaya sɔrɔ cogo min an b'a dɔn a kɔni tɛna nɔgɔya mais on va tout donner en fait welewele min bɛ n da dɔrɔn o ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen o k'an dɛmɛ dugawu ye min se min ye k'o kɛ. Abdoulaye Konate Mali Aigle forobatɔn senkɔrɔmadoba minnu bɛ Korogo olu ka ɲɛma don a ka fɔla labɛnni kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ senna walasa ka Aigle dɛmɛ ka sebaya ta Burkina Faso ɲɛkɔrɔ. An kɔni bɛ ka sensibilisation kɛ ka mɔgɔ mobiliser n'Ala sɔnna ma comme an yɛrɛ kun ye ladu ta Eriko Seku Sele u ka nana yan nɔ u bɔra a bɛ kalo 3 bɔ kungo ko olu fɛ n'olu bɛ jouer Korogo na kɛ ko u bɛ stade 26 mars la Bamako ye match tɛmɛnen a y'a ye bɛɛ bɔra k'u supporter ni Aigle kɔni bɛ jouer a stade Amadou Gon Coulibaly la nɔ kɔni a bɛ comme a bɛ jouer stade 26 mars la Bamako an kɔni bɛ labɛn si bɛɛ la ani Burkina Faso yɛrɛ bɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ kɔni y'a décider ani Burkina Faso bɛɛ ka Mali moyen don ka taa terrain na Malien bɛɛ ka Burkina moyen don ka taa terrain na bada an dɔlɔ t'a don n'Ala ni kɛra jɛn'a ma an kɔni an bɛ a ko bɛɛ la pour que an bɛ se ka match in gagner cogo min na inchallah wa an b'an jɔyɔrɔ fa. Kabini kunu kari Burkina Faso forobatɔn bɛ Korogo u tun bɛ Buake Kader Traoré VOA tɔgɔ la Buake. Burkina Faso ka senatolontan jɛnkulu étalon olu kɔni o ye o ka 8e de finale labɛn hali n'a sɔrɔ ni ballontan bɛna kɛ i n'a fɔ baden ballontan samata sɛgɛnw ani sojuguw cɛ Burkina Faso lankaw kɔni olu bɛ fɛ ka kunkɔrɔta sɔrɔ yaasa ka se ka taa quart de finale la Valentin Numa Burkina Faso ka jɔ kɔfɛla datugu la ale bɛ o ɲɛfɔ an ye. N kɔni b'a labɛnna an bɛna an jija entraînement na ka essayer ka fɛn damadamani bila sen na mun ma ɲɛ an bolo match tɛmɛni Burkina ni Mali ka match ni kunkɔrɔta ka bɔ a la an ka côté la bi Burkina bɛ yɔrɔ min na an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ siran équipe dɔ ye an bɛ fɛ ka sɔgɔ ni coupe ni an fɛ Burkina an bɛ yɔrɔ min na bi n'an prenne no. Sébastien Tou ale ye faso ka sojigiw bɛɛ dɔgɔ le ye nka cɛsiri min bɛ ale ra a ko dɔwɛrɛ t'a kɔ ni ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ Mali ka samata sɛgɛnw ɲɛfɛ. Mali ka équipe kɔni olu ka ɲi nka an n'u fana cɛma ŋanaw bɛ yen olu kosɔn anw b'an layɛbɛnna ka cɛsiri bɛɛ ta min bɛ se k'a to kɔni an ka kunkɔrɔta sɔrɔ ni match in na. Yaasa ka se ka labɛnniko ɲɛnama kɛ Burkina Faso ka sojugu kɔni olu tora Buake u bɛna o yɛrɛ labɛn fo ka taa se janvier kalo tile 28 ra ka sɔrɔ ka sira ta ka taa o yɛrɛ sɔrɔ Korogo. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Buake VOA Bambara o tɔgɔ da. An bɛ kuma di VOA baraɲɔgɔn radio so Albaïya ni kunnafonidila Aïchatou Kone ma Côte d'Ivoire a bɛ dɔ fɔ an ye Hermès Faye kan Côte d'Ivoire forobatɔn degeli karamɔgɔ kura waati kungurunin kɔnɔ Côte d'Ivoire kaddo ka hakilina Aïchatou Kone a ka sugandili la Côte d'Ivoire senatolontan fédération ɲɛmayaso fɛ k'a bila a ka forobatɔn degeli karamɔgɔ Gasse nɔ na. Hermès Faye ye Côte d'Ivoire ndolontan bagakɔrɔ le ye k'a ta san 2005 ka taa bila san 2010 nka a worola Faransi kinda dɔ le la min ye Nantes a k'a y'a dolontan daminɛ o yɔrɔ le la Faransi dolontan na min ye U17 mɔgɔw ye nka kɔfɛ a k'a laɲini ka na a y'a dolontan tɔw kɛ ni Côte d'Ivoire équipe A ye wagati min na a ka dan bila a y'a dalontan na a tagala karan kɛ walasa ka kɛ sugandikɛla ye n'o ye entraîneur o ko la a ka jɔnjɔn caman de sɔrɔ min dɔw ye diplôme d'état supérieur mention football ani fana ni brevet d'entraîneur formateur de football wagati min na Yacine Idriss Diallo sigila fédération ivoirienne de football ɲɛmɔgɔya la a k'a ɲini
ko faye merci na fala Jean-Louis Gassé kan o ye bala kɛ ɲɔgɔn fɛ a kala o la coach adjoint ye kabi araba tɛmɛni don bilala Jean-Louis Gassé ya baaraɲɔgɔnya la MS Faye le tala ka bila ale nɔnɔbila la o diyala ivoirien camanba le ye i n'a fɔ Ouattara Youssouf Aliagi Karamboko Aminata ani Sila Mohamed ala ni b'a la parce que Faye MS to la Gassé kɔrɔ a mɛnna a ka mɔgɔ gbɛlɛ wele a yɛrɛ kɔrɔ ale de bɛ guider mɛli ye Guamela ale fana b'a kɔrɔ kumakan min dɔ ye k'a fɔ an y'a éléphant n'u ye a bɛna kumakan sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna lɛri in na an ma besoin beau jeu la o an besoin mɛ but dɔrɔn de la n'a ka yɛrɛ di an bɛ se ka kubun ta inshallah an duwawu b'a kɔ Faye ngalo entraîneur brevere libe puisque a joué ni sélection in ka kɔrɔ kalo ivoirien ya joué be tara ɲɔgɔn buru ɲam kan a bɛ se ka jouer fara ɲɔgɔn kan a bɛ Faye mais an bɛna taa yɔrɔ jan inshallah baaraba le bɛ Faye MS kɔnɔna sabula Côte d'Ivoire ma kunkɔrɔta ɲɛnama sɔrɔ Coupe d'Afrique des Nations ni kɔnɔna na o la ale kɔnɔni de kosɛbɛ a ko bɛna daminɛ baaraba min ma o le ye ɲɔgɔn dan min na kɛ tɛnɛ nin na Côte d'Ivoire jamana ani Sénégal jamana cɛ ka kuncɛ ni 8e de finale ɲɔgɔn dan ye minnu tana olu jaabiw Angola Namibi sekera Angola ta ye celu 3 kanankolo Namibi tara so Nigeria ye se sɔrɔ Cameroun kan celu 2 kanankolo Nigeria kanuna Cameroun tara so Guinée équatoriale bina Guinée ɲɛkɔrɔ kanankolo celu 1 Guinée kanuna Guinée équatoriale tara so Égypte ale ni RD Congo celu 1-1 fan fila bɛ fɛ waati kofɔle banna ka sɔrɔ jaabi b'o cogo la u taara tiro but la sekera RD Congo ta ye celu 7 ani celu 8 RD Congo kanuna Égypte tara so VOA Bamara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan Siaka Traoré ka la seli don an lamɛnnen don VOA baaraɲɔgɔn radio so Albayani kan Côte d'Ivoire jamana kan kani hukumu kɔnɔ a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan kani hukumu kɔnɔ